An balima, ani ɲakuma. Bi kibaruya b'an bolo ka da tulo kan, o de ye kunu arabadon, Bamakɔ kɛnɛyasoba min bɛ yen nɔ, n'an ko a ma ko Gabriel Touré, ale kɔni baarakɛlaw kun bɔlen bɛ ni o ye kɛnɛyatigiw ye ka dagali kɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ da la ni ka u ka nisɔngoya yɛrɛ, sabula a bɛ wagati jan bɔ, olu kɔni bɛ ka laɲini dɔw kɛ, datigɛ don o laɲini ninnu kuma la yɛrɛ, laɲini ninnu tɛ ka se ka sabati. Olu kɔni bɔla ka dagali kɛ dɔgɔtɔrɔso da la ko wa ko k'a ta kunun na, ko fo ka taa fɔ olu kɔni ka laɲini ninnu sabati la, ko don o don sɔgɔma sa, olu kɔni na dagali kɛ dɔgɔtɔrɔso da la k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 8 na ka taa bila a kaɲa 10 wagati la, k'u ka nisɔngoya kɔni yɛrɛ. Olu kɔni ka laɲiniw tɛ dɔwɛrɛ mun ye, olu ka baarakɛminɛnw ye, olu caman kɔni ma yen nɔ. Ko n'i y'a jateminɛ ka lajɛ, danfara min bɛ kɛnɛyasoba ale ni sigida kɛnɛyaso misɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ, ko o de ye baarakɛminɛnw ye. Ko mɛ n'a a fɔra k'a fɔ baarakɛminɛn ɲuman yɛrɛ kɔni t'olu bolo, ko o ma nɔgɔ olu kɔni ma, ko baarakɛminɛn ninnu kɔni de caman tiɲɛlen don wa u tɛ ka dilan fɛnɛ. Laɲini dɔ fɛnɛ ye mun ye? Walasa kɛnɛyaso kɔni ale bɛ se ka lakana cogoya min na kosɛbɛ. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, mɔgɔ sugu bɛɛ kɔni de bɛ don kɛnɛyaso in kɔnɔ, ko wa fɛnɛ kɛnɛyaso in yɛrɛ kɔnɔ fɛnɛ, feerekɛlaw de kɔni dagalen don yen nɔ kosɛbɛ fo a kɔnɔla yɛrɛ la. Ko o ko in kɔni kɛlen bɛ degun ye olu baarakɛlaw ma, ni olu ye kɛnɛyatigiw ye, ale ni banabagatɔw ni banabagatɔ kɔrɔsigibagaw ma. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen fɛnɛ, olu kɛnɛyatigiw kɔni, olu fɛnɛ tɛ u ka saraw sɔrɔ a wagati la. Ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ, kalo tɛmɛlen ni o ye novembre kalo ye, an dun bɛ décembre kalo tilancɛ yɛrɛ la ka ban, ko novembre o sara de ma di hali bi. Ko nin waleya ninnu kɔni ye waleya cɛjuguba ye. Olu kɔni bɛ fɛ u ka cogoyaw ka bɔ tan cogoya la, walasa olu yɛrɛ hakilinaw bɛ se ka lafiya cogoya min na, ka se k'u sɛbɛ don banabagatɔw furakɛli ma. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye Kaye mara la, Lulu sanubɔyɔrɔ min bɛ yen nɔ, n'an ko a ma ko Somilo, o baarakɛyɔrɔ mɔgɔw kɔni de kun talen bɛ baarabila la kabini décembre kalo tile 5. Olu kɔni ka o baarabila in kun tɛ dɔwɛrɛ, walasa dɔ bɛ se ka fara olu ka sara kan cogoya min na. Ko a bɛ wagati bɔ, olu kɔni kun taara baarabila la, nka fɔra olu ka baara daminɛ, ko sɛbɛn bɛna kɛ, sɛbɛn min ni u bɛn'u bolonɔ bila la k'a fɔ sɛbɛn in kɔnɔ dɔ kɔni bɛ fara olu ka sara kan. Ko nka o ko kɔni o ma bɔ a sira fɛ. Olu kɔni ye nin wagati jan in kɛ baarabila la. Ansar ɲɛmɔgɔ, ni o ye Usman Sherif Marani Hayidara ye, o kɔni de wulila ka taga nin mɔgɔ ninnu deli, ka nin baarakɛla ninnu deli, walasa u bɛ se ka baara daminɛ kura ye cogoya min na. O bonya kama, u sɔnna ka baara ninnu daminɛ kura ye tuguni. U ye baara yɛrɛ daminɛ kunu arabadon, novembre kalo tile 12. An balimaw, nin kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan. Ani cɛ aw ko kulomajɔ la.